Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. kana ɲiniŋali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Farafinagun ɲɛnɛmayali mun bɛ sigi sen kan san o san mɛ kalo tile 25 farafina o kɛra Mali la Fédération des communautés africaines olu fɛ min kɛra sababu ye anw ka wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i jigi da farafina fara ɲɔgɔn kan. Jabɔlaw bɛ Mali la minnu ye jɔyɔrɔ dɔw ta filimuw la min ma bɛn maliyɛnw ma faamuyabaliya y'a sababuya ye bawo bɛnbaliya nana don ni jabɔlaw ni jamanadenw cɛ waati dɔw la an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye o fɛnɛ la. An b'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn Advance TV jabaranin sugandili la k'aw kunnafoniya n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na san o san mɛ kalo tile 25 farafina keleyatɔn sigili min bɛ ɲɛnɛmaya ale ye don ye min sigira sen kan san 1963 min yɛlɛmana ka kɛ Union africaine ye tiɲɛ do laseli caman ni taamaserew yangalen do fan bɛɛ fɛ nka dɔw la maa b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ i bɛ se k'i jigi da farafina fara ɲɔgɔn kan Isa Sise ka sɔrɔtaw filɛ k'a da tulo kan. Farafinaka farali ɲɔgɔn kan ale de bɛ kɛ sababu ye ka farafinakolo gɛlɛya n'u sɔnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka ka kɛɲɛ ni politikiko gɛlɛya ale ni musakako gɛlɛya kanko gɛlɛya ka taa bila seko ni dɔnko danfara min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ale de bɛ kɛ sababu ye ka farafinaka farali ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya caman don o la. 25 mai yɛrɛ comme a tɔgɔ y'a fɔ cogo min ko fête de l'Afrique o tɔgɔ in dara la ka yira k'a fɔ ko o ye Afrique ka indépendance don ye a bɛ ka célébrer san o san mais an yɛrɛ b'a dɔn o kɔni tun ye papier kɔnɔ de ye an tɛ indépendance la sisan de a bɛ ka ɲaɲini donc san o san an b'a célébrer an ka da la fana a ɲana o an do an y'a to n'a kɛna a kɛna an de ye. Ni dɔw dalen don a la k'a fɔ ko farafinaka farali ɲɔgɔn kan ko ale bɛ se ka kɛ dɔw bolo ko a ka gɛlɛ kosɛbɛ. Keleya ko kuma a n'a bɛnko kuma walasa an farafidenw an ka se k'o dɔn f'an yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa
ni don kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don farafina bɛn ni keleya laɲɛnɛmali kama an bɛ se k'a kɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ba la. Vraiment son poids. Sifinnamaw ka laɲini ye min ye o de ye danfara foyi kana don farafina denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana de kan ka kɛ ɲɔgɔn kan, jamanaw bɛ kɛ ɲɔgɔn kan parce que a kɛcogo wɛrɛ t'an bolo quoi. N'an ma kɛ ɲɔgɔn kan an tɛ se ka fanga sɔrɔ, bon n'i ma fanga sɔrɔ fana bon i tɛ se ka lamɛn fana et min bɛ ko esclavage ni colonialisme fɛ n'an ma kɛ ɲɔgɔn kan an tɛ se k'o fɛn ninnu kɛlɛ. Yaasa ka farafina farali ɲɔgɔn kan ko ale lawaleya, Fédération des communautés africaines min bɛ Mali la san o san mɛ kalo tile 25 ale bɛ wulikajɔw sigi sen kan. Comme les années précédentes, on a des séries d'activités. San o san an kɔni bɛ baara caman boloda walasa ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a la ɲɛnɛmaya. A baara hakilina fɔlɔ bɔra Mali gouvernement fɛ kabini san caman. O kama an bɛ far'u kan walasa ka ɲɛnajɛ in k'a y'an ka bonya ka se ka an ka bɛn an'an ka kelenya yira nin don kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don farafina jamanaw tɔgɔ la. Cette journée, Ka tali kɛ dunuya jamanaw farafarali la, farafina jamanaw bɛ se ka u jɔyɔrɔ bɛɛ ta ni u sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan. Lettre administrative n'o ye batakiw ye an bɛ minnu ci cakɛdaw la olu sɛbɛnni kan ka hakɛ dɔw bato u kan ka sɛbɛ cogo la ka sɛgɛsɛgɛ faamuyali bɛ sɔrɔ min na. Aminatu Traoré ye wulikajɔ min kɛ ale ka sɔrɔtaw filɛ. Gafe minnu bɛ ci foroba cakɛyɔrɔw la olu sɛbɛn cogo ɲuman ka kɛɲɛ ni wagati cogoyaw ye o ye baara ye min ka kan ka kɛ okumu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ. N'i bɛ kuma entreprise mɔgɔw fɛ kuma cogo dɔw de bɛ yen nɔ kuma cogo kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de bɛ yen nɔ i kan ka kuma o cogo la. Donc a bɛ fɔ o de ma formule de politesse walima formule d'appel tubabukan na. Nin gafe ninnu sɛbɛntɔ hakili ka kan ka to waleya damadɔ la minnu ka kan ka matarafa o dɔ ye folikan ye. République du Mali, un peuple, un but, une foi. Tuma caman an b'a ye ni maaw bɛ lɛtiri sɛbɛ cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ o lɛtiri ninnu sanfɛla la i b'a ye sɛbɛnni kɛlen don un peuple un but une foi ale ye fɛn ye ale bɛ kɛ hakɛya min kɔnɔna na o de ye n'i bɛ lɛtiri sɛbɛ forobaca tɔgɔ la o lɛtiri n'a bɛ taa foroba cakɛda wɛrɛ yɔrɔ wajibi i bɛ se ka République du Mali un peuple un but une foi sɛbɛ o hukumu kɔnɔna na maa min bɛ baara kɛ foroba cakɛda la mɛ n'a b'a fɛ ka lɛtiri kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ka ci foroba cakɛyɔrɔ dɔ la o la a ti danga ale ka République du Mali un peuple un but une foi sɛbɛ. Au nom de laquelle structure étatique maintenant ka kɛɲɛ ni gafe ninnu bɛ ci cakɛda min na ani a bɛ ci maa min ma o bɛ jɔyɔrɔ min na a ka kan sɛbɛnni ka kɛ ka bɛn ni o hukumu ye. Administration n'i ye administration ou bien entreprise jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ o kɔnɔ olu bɛ kuma cogoya min na ani mɔgɔ tɔw bɛ kuma cogoya min na kelen tɛ. Ne bɛ kuma n terikɛw fɛ cogoya min na ou bien ne bɛ kuma n somɔgɔw fɛ cogoya min na n'i nana entreprise la ou bien n'i nana administration na n tɛ se ka kuma o cogo la ni dɔ nana ɲininkali kɛ i la i kan ka a tigi jaabi ni bonya ye i bɛ kuma laban ni bonya ye. Sariya minnu sigilen don nin gafe ninnu sɛbɛnni na o dama ka kan bolola sɛbɛnni ani bɔlɔlɔka sɛbɛnninw na o kumakan man kan ka tigɛ cogo si la. Mali la jabɔla caman bɛ yen minnu ye jɔyɔrɔ dɔw ta tarikiw la nka u ka wulikajɔ ma kɛ maa caman fɛla ye hali n'a sɔrɔ ni ɲɛnajɛla ninnu ka wulikajɔ kun ka ca waati dɔw la ka sabu kɛ u yɛrɛ hakilinataw ye u ka waleya dɔw kɛra sababu ye waati dɔw la ka na ni bɛnbaliya ye u ni jamanadenw cɛ Ayiseki da bɛ ɲɛfɔli kan ye. An bɛ maa minnu ye jabɔw la ani jabaranisow la olu bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ walasa ka hakilina dɔ lase ka se ka hakilijigin kɛ waleya dɔ kan cogo min na faamuyali bɛ sɔrɔ a la o waleya bɛ kɛ sababu ye ka maa ninnu caman kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye an ka jamana kɔnɔna la ka da mɔgɔw hakilina kan u yɛrɛbakun kan hali n'o y'a sɔrɔ u ye waleya mun kɛ jabɔ sen fɛ o n'u ka adamadenya yɛrɛ tagabolo tɛ kelen ye maa caman bɛ olu ɲagami ni ka bisigali wale ta ka a maa ninnu sɛgɛrɛ u ka diɲɛnabɔ kɔnɔna la. Majigi o ne y'o kɛ o majigi la ka dɔ tɛgɛ ko tulu la ka dɔ tɛgɛ ko ji la donc n ye n bila denbajuguya fɛn kɔnɔ k'o tɛgɛ ko n bɛ ɲɛ kumu n bɛ juguya bila n farikolo la n bɛ jouer dɔw y'a fɔ ala tanti FCI kuma n ka nin kɛ n ko n b'a kɛ ka yira musojugu la parce que musojugu bɛ yen. Kirina Sili yɛrɛ de ka gɛlɛn ne ma. E yɛrɛ b'a dɔn k'o ma daga dunan n'a jatigi cɛ ne kan ka n jɛnto i la nka ne ma n ka tɛmɛ o kan hali ni mɔgɔ ye fɛn fɔ ne ye a tɛ fosi kɛ ne la parce que n bɛ ka baara min kɛ ka mɔgɔ bilasira kɛ ka mɔgɔw hakili jigin kɔrɔlenw na ka mɔgɔw ɲɛnajɛ min kɛ n bɛ k'o min kɛ u bɛ ne fa
wallahi ne be théâtre wo ka cinéma bo de na de fani mbano no wallahi ne ti jabi parce que atene soro c'est un personnage yaye mo wéré de don mo mi dambe la ana dambe be ngona personnage na ka dambe e ka personnalité ni ka dambe o tuma ni tara théâtre bo ni faire no e bi so ka ke yere sa ni ko fen du koloinka bo kelindima ka fladi itononge chefrila janginama Ousmane Zorome Samaseku n'ale jabo lawaliyabaga ye n'a bɛ fɔ ma réalisateur ale y'a yira k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ maaw ka hakilinaw la ani wagati cogoyaw. Maa caman m'a faamu. Je pense que cinéma ye ko kura ye fana an ka jamanaw la min ye farafinna jamanaw ye. Fɔlɔfɔlɔ a ko ka gɛlɛ i ka rôle sugu dɔ jouer k'a sɔrɔ mɔgɔw m'u ɲɛ ju i ɲɛ na k'a fɔ soit i ye molibali ye soit i yɛrɛ ye mɔgɔ jugu de ye u y'a ye k'i ye mɔgɔ jugu ye o de la u ye mɔgɔ jugu rôle d'i ma. Donc o confusion o fereke ɲagami kun ye min ye c'est parce que an ka société k'u bɛ ka cinéma dɔn de ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni. U ye laɲini mun kɛ o de ye jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ ɲɔgɔnna kɛ olu ka lahalaw la ani n'u bɛ jabɔw hukumu kɔnɔna la. Ne b'a fɔ aw ye aw fɛn fɛn min filɛ a k'a bila aw kunkolo la ko waajuli de don ko bilasirali de don ko ɲɔgɔn dɛmɛ de don o dɔrɔn de don n'o tɛ k'a fɔ k'a tigi jogo don a tigi jogo tɛ dɛ. N b'a dɔn k'aw y'a faamuya k'a fɔ Aïcha Kida ka sɔrɔtaw kun don Mamadu Jalo kumakan kɔrɔla la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na championnat national de Indo basketball ale tile sabanan don kɛra don ye stade malien ni CRBT ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na cɛmankunda stade Salamantou Maïga la o tɛmɛnen kɔfɛ musomankunda Joliba AC fɛnɛ ni stade malien ye kɔgɔda ɲɔgɔn na tuguni yaasa ka faamuya caman sɔrɔ ni ɲɔgɔn kunbɛn ninnu na Kayatu Bagayogo kun b'a kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. An ka jamana sanfɛ cɛlukunda n'o ye championnat national de basketball ye a cɛminɛ kɛnɛw bɛ sen na halisa bɔgɔ fila kɔfɛ bɔgɔ sabanan dolantaw hukumu kɔnɔ cɛlakaw ta fanfɛla la stade malien ani CRBT de kun kɔdalen no ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a ye k'a fɔ stade kɔni kun y'a ka tike sɔrɔ ka taa playoff kɔnɔ ka sebaga fila kɔfɛ o la CRBT de kun bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na a bɛ se ka sebaga sɔrɔ walasa ka se ka gɛrɛsigɛ tɔ bonya o la ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ stade malien fanfɛ o bɛɛ n'a ta u bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ yɛrɛ la 28 27 tako sabanan wagati CRBT bɛ ɲɛda ɲuman yira maaw la ka wulikajɔ kɛ wa u bɛ gɛrɛ stade malien na nga an bɛ taa se kuncɛli yɔrɔ ma cogo min stade malien bɛna sebaga sɔrɔ u kan 71 67. Basket de don donc don dɔw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ attaque bɛ ɲɛ a bɛ tiɲɛ aujourd'hui a ma ɲɛ an bolo puis on peut dire que on va attendre le résultat final pour se préparer. Dieu merci pour que an ka petit gardien an qualifié ka taa playoff la maintenant o an ka objectif filanan sabanan o de titre sisan an bɛ t'o de ɲini sisan an b'o labɛn nin sabati n'ala sɔnna pour que an bɛ se ka taa titre. Musolakaw ta fanfɛla la derby malien o de kun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ stade malien ale ni Joliba a se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kan n'a ye k'a fɔ ko stade malien kun ye sebaga fila sɔrɔ Joliba ale kun mago bɛ sebaga la jakoya cogo min a bɛ se ka qualifier ka taa playoff la tako fila fɔlɔw la stade de bɛna wulikajɔ kɛ ka taga sɛgɛn lafiɲɛbɔ la ni kuru tan bɔɲɔnko ye an bɛ taa 37 troisième quart-temps na Jɛnɛma Jayi ale bɛ wulikajɔ kɛ ka jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ nka quart-temps bɛ kuncɛ stade ka sɛbɛya kɔnɔ 55-54 quart-temps de la vérité kɔnɔna na Joliba de bɛna wulikajɔ fanba kɛ ka taga sɛbɛya sɔrɔ a kuncɛliw la 78-71. Déjà qu'en qualifié donc Joliba est motivé à tɛmɛ anw kan parce que olu ka qualification me dépend ni match in là si je me trompe pas donc motivation b'u ka côté la dɔɔni ka tɛmɛ an kan mais avec tout ça on n'a pas relâché comme Joliba ni stade match do a match ka gɛlɛn donc a bɛ jouer juste au coup de sifflet final. An y'an jija ka réglage kɛ parce que équipe vraiment yelen fitinin b'an bolo c'est évident que daminɛ kun tɛ se ka kɛ a bɛ an bolo a bɛ ɲɛnabɔ mais an ye failles ye et on a essayé de voir avec mon staff comment régulariser comment ka fɛnw ɲɛnabɔ joona afin que Joliba ka objectif ka se ka atteindre. Ɲinɛ playoff hukumu kɔnɔna na sa cɛw ta fanfɛla la stade malien de Bamako ale ni CRBT bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o yɛrɛ bɛ kɛ décision talen kɔfɛ commission technique fɛ ka da kan tɔn sabaw bɛɛ ka kuru kun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'o bɛ tali kɛ CRBT AS Police fo ka taga se USFASI ma an balakaw ta fanfɛla la stade malien de Bamako ko kura ani Joliba AC bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'a yɛrɛ bɛna ɲini ka taga ka jɔnjɔn makara. Ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya kɛnɛ kan o kuma an ka ɲɛmaada Ibrahima Ture ale ka sɔrɔtaw kan.
Senegalikaw fɛ yen nɔ fɛn min ka jamana ɲɛma Basiru Jomai Faye ale ye taama kɛ ni ka taa Guinée Bissau jamana kɔnɔ min ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini ni jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sɔn san 1974 wagati. A ma ladɔnniya k'a fɔ taama in a laɲini de walasa ka bolodi ɲɔgɔnma sabati Dakar ale ni Bissau cɛ walasa fɛn min bɛ tali kɛ mɔni ale siraw kan. Nin taama in senfɛ jɔnjɔn di kɛra Basiru Jomai Faye ma médaille la n'a bɛ wele médaille Cabral n'o de ye Guinée Bissau jamana la jɔnjɔn bɛɛ la belebeleba ye. Niger jamana kɔnɔ fɛn min ye finitigilaka ma 40 olu le kɔni tanyana fɛn min bɛ tali kɛ bamanciya wale dɔw la min bolodala maramafɛn jugu tabaw fɛ ka ɲɛsin Niger finitigilakaw ma. Ni bamanciya wale in a kɛra yɔrɔ min na o de ye Ekinewa ni n'ale bɛ Tawa mara la. O y'a yira k'a fɔ maa 100 yirika bɔɲɔgɔnko olu de ye ni bamanciya wale ta ka se ka fɛn min ye Niger finitigilakaw ninnu ni ka banna wale ta ka u sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye ka ninnu bɔnɛ u ni na. Congo RDC kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye maa 28,000 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɛ yen nɔ minnu ka lahalaw man ɲi min bɛ tali kɛ baloko ɲuman o kibaruyaw kan. Nin lase ninnu kɛra programme alimentaire mondial fɛ min b'a yira k'a fɔ ni maa 28,000 ninnu kɔngɔ ani ja u kɔni donnen d'u kan min kɛlen don sababu ye ka maa caman bɔ a sigiyɔrɔ la ni ka fɛn min ye yɔrɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ. U y'a yira k'a fɔ a ka kan wulikajɔw ka sabati walasa fɛn min ye dollar wari $433 ye u ka se ka dalajɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ baloko bɛ se ka sabati a kɔnɔna la. Donald Trump ale ni Ursula von der Leyen olu ye waleya ta min bɛ tali kɛ 100 sara la ka 50 sara fɛn min bɛ tali kɛ douane wariko la Europe jamanaw mina minnu bɛ bɔ yen kɔnɔna la ka na États-Unis jamana kɔnɔna la. O b'a yira k'a fɔ nin baara ninnu kuntagala bɛna janya ka se fo juillet kalo tile 9 ma. Nin laɲini ninnu kɛra Union Européenne Commission ɲɛma fɛ min b'a yira k'a fɔ u bɛna ale sigi ka kumaw boloda walasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ ni sariya kura minnu sigilen filɛ douane bolo kan Union Européenne ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min ye u cɛ sanni feere ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sigi sen kan min tɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase ni jamana fila si lajɛlen ma. Ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ o la ko aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la. kana ɲiningali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store and App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.